funteni kalaya ka se fo hakɛ 48 ma n'a bɛ wele nazarakan na ko 48 degrés Celsius makɔnɔnen do dɔgɔkun daminɛ nunu na Sardaigne maraw la Italie jamana kan Rome n'o ye jamana faba olu labɛnnen bɛ ka nin funteni lahawlaba nin makɔnɔ ka se fo hakɛ 42 ɲɔgɔnna ma Celsius tarata nata la o hakɛ ɲɔgɔnna ma deli ka ye fɔlɔ jamana faba kɔnɔna na Italie armée de l'air ka météo ka fɔla Espagne jamana fɛnɛ kan agence météorologique ye laseli kɛ k'a fɔ ko alerte orange be yen nɔ bi ntɛnɛ na ne sinsili ye a kan k'a fɔ ko funteni hakɛ benana yɛlɛn kosɛbɛ ka bɔ 38 ɲɔgɔnna Celsius la ka taa se fo 42 Celsius ma jamana faba kɔnɔna na nin waati in na ko fɔli kɛlen bɛ fɛnɛ kalaya belebelebaw naliw kan Andalousie kɔgɔdugu yɔrɔ fanfɛlaw la ne a yirali ye k'a fɔ ko mercure n'o ye funteni ka sumalikɛla ye nazarakan na o benana yɛlɛn ka se fo 44 Celsius degré ɲɔgɔnna ma a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko tarata nata la funteni bena juguya kosɛbɛ jamana fan dɔw fɛ sumalikɛla bileman o bilala Aragon kɔgɔdugu yan fanfɛ maraw Catalogne Île Majorque o kɔrɔyan fanfɛlaw la kan ka se fo 42 ka taa se fo 44 ɲɔgɔnna Celsius degré ma Île de la Palma n'o be Canari fanfɛ bolodaw kan ka taa farafinagun dafɛla la tasuma mɛnɛba o bɛ o yɔrɔ la ye o kɛra sababu ye ka tari 5,000 ɲɔgɔnna jeni dɔgɔkun laban waati ninnu kɔnɔna na météo dɔnnikɛlabaw ye a jira k'a fɔ ko nin funteni lahawlaba in benana to senna ka se fo arabadon ma fiɲɛ kalamanba min be bɔ farafina désert cɛncɛmayɔrɔ marayɔrɔw kan olu ɲɛsina nazarala ma o waleya benana se k'a to an be se k'a fɔ ko wagati bɛ kan ka yɛlɛma ka kɛ farafina ta ɲɔgɔnna ye nazarala fanfɛ bolow fɛ Claudio Casardo météo baarakɛla cɛmɔgɔba ani kalanfa Turin kalansoba kɔnɔna na ka ɲɛfɔli la AFP kunnafoni dilaw ye jamana lakanakɛlaw ani a marabagaw olu ye kangari gɛlɛn gosi mɔgɔw ye k'u ka janto kɛ kosɛbɛ tasumako la nin waati gɛlɛn in kɔnɔna na